Mifa production jabarani filɛbagaw an ka foli bɛ se aw bɛɛ ma ni y'aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnnen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheick Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ bakuruba fɔlɔ an bɛna handball dayɛlɛ. Handball ale ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ o dolantanw kɛra fo k'o jɔnjɔnw kuncɛ. Kunkun ni ɲɛɲɛ minnu bɔr'o kɔnɔ a b'u n'o sɔrɔ an ka bi jɛmu kɔnɔ. N'an bɔra ye dolantan na sa Mali ka fédération u bɔra ka welewelema k'a da dege karamɔgɔ ɲini na k'a ɲɛsin an ka équipe nationale senior n'o ye équipe A ye o kunkun n'o ɲɛɲɛ an bɛna an da don o fɛnɛ la k'o da aw tulo kan ani kunnafoni misɛnnin caman farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni fo ka se transfert ma olu de bɛna k'aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun y'a da aw tulo kan cogo min na handball ale championnat an b'a fɔ ale tanna yɔrɔ n'i y'a jateminɛ an ka ligi fo k'a ɲɛsin an ka fédération ma u kɛlen don ka baara kuraw boloda walasa handball ale bɛ se ka fangaba sɔrɔ anw ka jamana kɔnɔ cogo min na a bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ i n'a fɔ ballontan ni basket olu kɛlen don ka jɔyɔrɔ min sɔrɔ bi Mali farikolo ɲɛnajɛ kɔnɔna na an b'a fɔ baara nin a bɛ ka sira sɔrɔ o de hukumu kɔnɔna na championnat national ale kɛra wa a finalba yɛrɛ tanna ka bɛn sibiri tɛmɛnen n'o bɛnna kalo tile 3 ma i b'a jateminɛ musolakaw fan fɛ AS Police ale ni Sigidekayi de ye ɲɔgɔn sɔrɔ AS Police ye sebaya sɔrɔ Sigidekayi kan o tɛmɛnen kɔ cɛlakaw fɛnɛ fan fɛ ISFAS ale ni Sigidekayi tilara ka ɲɔgɔn sɔrɔ an b'a fɔ o ye tare sabula Sigidekayi région tɔn don mais o bɛɛ n'a ta u jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ cɛ ani musow fan fɛ u ye finali sɔrɔ o ye koba ye o de hukumu kɔnɔna na an b'a fɔ ISFAS fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ sigi kan o kɔnɔna na ISFAS ale fɛnɛ kɛra champion ye o tɛmɛnen kɔ sisan fɛn min ye ligi président ale kelen ka tɔn fila n'o ye AS Police ani ISFAS ye olu wulila ka jɔ ni championnat jɔnjɔn ye nisɔndiya jumɛn b'a la an ye kuma galamani tɛnkun ale la a ye fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ko lamɛn. Mali kɔnɔ ɲina a bɛɛ ka to yan o de ye hukumu kɔnɔ an ye championnat du district de Bamakɔ sigi ka Bamakɔ équipe préparée sérieusement pour que u ka se k'a yira k'a fɔ k'olu préparé don ka ɲa donc musow ta yɔrɔ la an y'a ye finaliste 2 bɛɛ kɛra Bamakɔ équipe ye donc o bɛ nisɔndiya yira k'a fɔ baara min kɛra a nɔ yira wulada min na ne an ye Sigidekayi ni ISFAS ka match n'o kɛra match laban ye donc ISFAS fana y'a jija ka jɔnjɔn ta k'a yira k'a fɔ championnat national a bɛ to Bamakɔ muso kunda cɛ kunda fana bɛ to Bamakɔ donc o nisɔndiya bɛ ne fɛ nka an bɛ Sigidekayi fo kosɛbɛ sabu an y'a ye Bamakɔ équipe min engagera a kuma ca kosɛbɛ nka Sigidekayi sera ka distinguer la ka bɔ ka na se fo finale la an b'a fo kosɛbɛ an bɛ u ka engagement mɔgɔw fo parce que nin b'a yira k'a fɔ handball a tɛ Bamakɔ dɔrɔn parce que ni handball bɛ développé a ka kan a ka kɛ région na Bamakɔ fɛnɛ komi yan ye filanan ye an ka jɔyɔrɔ yira région ka to ka na k'a yira Bamakɔ équipe la n'an ma baara kɛ an b'a ta yɛlɛma den donc ne ye ISFAS fo ne AS Police fo donc ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ bi Bamakɔ district tɔgɔ la handball yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la Mali kɔnɔ nisɔndiyalen don b'a yɛrɛ fo a ka baara la an minnu bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ minnu sen ma se yan u ka se ka compétition ka si cogo min na ani compétition yɛrɛ kɔfɛ ka kunnafoni ta ka lase fan bɛɛ donc an b'a fɔ championnat national a kɛra Bamakɔ kɔnɔ an nisɔndiyalen don. Ale tɛmɛnen kɔ fédération malienne de handball président ba yɛrɛ an y'ale yɛrɛ fɛnɛ ɲininka nin baaraba ninnu kɔfɛ nin nisɔndiyaba ninnu kɔfɛ hakilina jumɛn bɛ a yɛrɛ la handball ko kan championnat nin kan a fɛnɛ ye fɛn min sɔrɔ ka fɔ an ka jɛ ko lamɛn. Ala barikada de b'an bolo fɔlɔ ka kuma daminɛ vraiment an nisɔndiyalen don bi k'a ye jamana ka représentant b'an kɛrɛfɛ n'o ye ministère des sports ye k'a ye fɛnɛ an ye partenaire ɲuman sɔrɔ n'o ye Petrobama ye ani Move Africa k'a ye comité olympique ka représentant nana donc an nisɔndiyalen don kosɛbɛ nin ko in na an y'a ye fɛnɛ Bamakɔ ligi an bɛ fo u ka baaraba la olu ye championnat local de kɛ cogo min na joueurs bɛ se ka sen sɔrɔ a
a résultat filɛ polisiw taara finale la ISRA taara finale la ka Kayilibi fɛnɛ fo a ka wulikajɔ la u sera k'u ka cɛ ni muso bɛɛ la na finale la an b'a ɲini bɛɛ fɛ jamana bɛ ka sabu dilan sisan handball terrain bɛna dilan donc bɛɛ k'u cɛsiri i ka région kɔnɔ cogo min na région bɛ se ka na finale la kuma caman ka organisateurs bɛɛ fo u ka wulikajɔ la k'a yira k'a fɔ mɔgɔ mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka handball dɛmɛ nin y'a wagati de ye parce que an bɛ ka yɛlɛ mais segin ka to tuguni k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ u ka dugawu kɛ halisa jamana ala ka basigi ka presse mɔgɔ wɛrɛ fo a ka wulikajɔ la an bɛ foli di fɛn min ye an ka handball ɲɛmaaw bɛɛ ma a dolantanaw a n'a supporters bɛɛ ma k'a fɔ u ma félicitations u kɛlen don ka baara kura mun daminɛ an dalen don a la don n'a nataw kɔnɔ ba maliba faso maliba an bɛna nɔba bɔ handball la farafinna kɔnɔ diɲɛ kurukara kɔnɔ san wɛrɛ championnat ala k'o yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛ la n'an bɔra handball la an bɛna sena dolantan na n'an nana sena dolantan na an b'a da tulo kan k'a fɔ an ka FEMA Foot n'o ye Fédération Malienne de Football olu bɔra ka weleweleda kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen o tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye dege karamɔgɔ ko u y'o weleweleda de kɛ k'a ɲɛsin an ka équipe A ma n'o y'an ka équipe senior ye ko sira labilalen don maa minnu bɛ fɛ ka na kɛ Mali ka équipe A ka dege karamɔgɔ ye k'u bɛ se ka na u bɛ se ka na n'u ka dossiew ye n'u ka CVw ye nka laɲini caman kɛra laɲini fila mun nafa ka bon anw y'o ta o laɲini fɔlɔ ye mun ye fɔlɔ dege karamɔgɔ min bɛ nalen i bɛ na Mali ka équipe ta n'o ye équipe kura ye i bɛ na équipe kura de créer équipe nationale A kura i bɛ n'o créer ni hakilina kuraw ye o tɛ dɔwɛrɛ balontannaw bɛ na ni hakilina mun ye ka na équipe kɔnɔna na ballon bɛna taa ni hakilina mun ye i bɛna hakilina kura de sigi équipe la o kɔfɛ fɛnɛ a ɲininen don i fɛ i ka fɛɛrɛ kɛ ba maliba i k'a la qualifier ka taga fɛn min Coupe d'Afrique 2025 na n'an qualifiera ka taga Coupe d'Afrique 2025 na a ɲininen don i fɛ fɛnɛ i ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ au moins an ka se demi-finale la an b'a fɔ nin mission fila nin an ye ninnu ta ka se ka décortiquer parce que ninnu nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ hali ni y'a sɔrɔ nin wagati nin na an ka aigliw ani fédération ni ɲɔgɔn cɛ bɛn tile tɛ k'a sababuya kɛ Amari bɔra ka kuma dɔw fɔ suspension wulila Amari kɔ o kɔnɔna na aigle joueur caman y'a yira k'a fɔ tant que ni Amari ka suspension ma wuli k'u tɛ segin ka na équipe kɔnɔ mais an b'a dɔn ɲɛmɔgɔw bɛ jateminɛ ni fɛnw na sabula kan na ale sera ka ban walasa fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ o ko la danbe la cogo min na n'an bɔra fédération ka kunnafoni na an bɛ to sena dolantan na an bɛna an ka aigliw ka page kɔnɔna na n'o ye Nid des Aigles ye o page kɔnɔna na nin wagati na n b'a da tulo kan k'a fɔ Ferencvaros ale fan fɛ ale ye sebaya sɔrɔ tɔn kan tɔn min n'o o tɔgɔ ye Ketsink Keme o bana kelen ani kanagolo anw ka attaquant n'o ye Adama Traoré Malouda ale de y'o celu kelen don wa n b'a da tulo kan k'a fɔ match 3 kɔnɔna na Malouda championnat la ale ye celu 4 sɔrɔ ka don an b'a fɔ a fɛnɛ ka saison dayɛlɛn cogo o ɲana kosɛbɛ kosɛbɛ n'an bɔra Malouda la an bɛna an ka cɛden na n'o ye Mohamed Kamara camancɛ an y'a ye san laban na Faransi kɔnɔ saison datugutɔ u bɛ homosexuels maaw ka hakɛ to olu ka droit défend n'u ka maillot ye Mohamed a ko ale ka diinɛ n'o fɛnw tɛ taga a y'a essayer ka o fɛnw datugu o ma bɛn u ma o yɛrɛ kɛra sababu ye fo Monaco ye Mohamed feere tɔn ma tɔn mun ni o ye Arabie Saoudite tɔn ye tɔn nin tɔgɔ ye Al Sadd ale ye Qatar tɔn ye Qatar tɔn don Al Sadd nin wagati in na donc an b'a fɔ Mohamed a ye contrat signé a ka tɔn kura la wa Mohamed a ka entraînement fɔlɔ tɔn y'a bisimila ye k'a ɲa cogo min na a nana entraînement fɔlɔ min kɛ o jaw filɛ an ka togo jaw lajɛ an bɛ dugawu kɛ Mohamed Kamara camancɛ a ka nin challenge kura nin ala ka o baaraw nɔgɔya ye n'an bɔra camancɛ la an bɛna Allemand fɛ yen olu ka Bundesliga 2 o kɔnɔna na sa Schalke 04 an b'a fɔ ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Eintracht Braunschweig kan o banna 5-1
anw ka aigle kurakurani n'o ye Musa Sila ye. Musa Sila ale ye celu 2 sɔrɔ ka don ni match nin na. Musa Sila an bɛ foli d'a ma, a fɛnɛ don cogo ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ ɲinan saison kɔnɔ. N'an bɔra yen an bɛna Faransi, fɛn min ye Bordeaux. Bordeaux problème caman b'ale da la nin wagati nin na, o de hukumu kɔnɔ anw ka denmisɛnnin bɛ yen nɔ, denmisɛnnin mun ni caman don, ni a tɔgɔ ye Isif Sissoko. Ale bɔra Bordeaux ka taga signer fɛn min ye Israël tɔn na n'o ye première division tɔn n'a tɔgɔ ye Maccabi Tel Aviv. A ye contrat signé yen nɔ, an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ a ye, n'o ye Isuf Sissoko. Ale yɛrɛ si bɛ san 22 la, a ka nin contrat kura nin Ala ka ɲa a bolo kosɛbɛ. N'an bɔra yen an bɛna Suisse. N'an nana Suisse, Lausanne ale ye sebaya sɔrɔ Sénégalais ka, fɛn min ye anw ka cɛden n'o ye Fuseni Jabate. Ale yɛrɛ ye Lausanne ka celu 3nan don. I bɛ a jate minɛ ɲinan saison kɔnɔna na a fɛnɛ nacogo ɲalen don kosɛbɛ Suisse première division na. Lausanne match 3 kɔfɛ Fuseni Jabate ale ye celu 2 don ka passe décisive 1 kɛ. Halibi préparation sira fɛ Amadu Haidara Dudu an b'a fɔ a bɛ k'i sɔn kosɛbɛ kosɛbɛ nin wagati na RB Leipzig fɛ. O bɛ labɛnw na yanni nin kalo ni tile 20 ani kɔ wagatiw cɛ. Bundesliga premier dolantanw olu kan ka kɛ n'o ye u ka match fɔlɔw ye. A bɛ labɛnba la nin wagati na Amadu Haidara Dudu an b'a fɔ a ma ko di courage. N'an bɔra yen an bɛ taga Espagne. Nin y'an ka denmisɛnnin mun si bɛ san 18 na ni ale tɔgɔ ye Mahamadou Bari. Gaucher don, ailier gaucher don. A bɔra Académie Étoile du Mande na, a ye contrat signé Villarreal la, contrat min ye san 5 ye. An ka nin cɛden n'o ye Mahamadou Bari, an bɛ jɛ ka dugawu k'a ye, a ka challenge kura Ala k'a ɲa a bolo. Hali bi yɛlɛmaw bolo la, an bɛ taga nin wagati na Arabie Saoudite, an ka cɛden bɛ yen ni a tɔgɔ ye Alou Dieng, ale tun bɛ dolanta El Ali la. El Ali d'Égypte o ye Alou prêté tɔn ma Arabie Saoudite n'o ye première division tɔn ye n'a tɔgɔ ye El Khaloud. O ye Arabie Saoudite première division tɔn ye, o y'a singa olu ma, a bɛ taga san 1 dolantan kɛ olu fɛ, n'o o ye Alou Dieng. Donc an b'a da u bɛɛ tulo kan Alou Dieng nin wagati na an bɛna a fɛnɛ ye Arabie Saoudite championnat la. N'o bɔra yen an b'a da u tulo kan hali bi match amicaliw la, fɛn min ye tɔnw ka labɛn na Villarreal ale ni Dortmund ye dolantan kɛ o bana 2-2. An y'an ka denmisɛnnin attaquant ye nin dolantan na ni a tɔgɔ ye Duga Fofana. Duga an b'a dɔn denmisɛnnin fitinin don, a si bɛ san 18 na. An y'ale ye nin match kɔnɔna na, a fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ kosɛbɛ. A ka tɔn u tagara match nul min kɛ fɛn min ye Dortmund fɛ 2-2 la. An bɛɛ b'an labɛn ka da aw tulo kan k'a fɔ ɲinan san kɔnɔ Duga n'an tora k'a ye Villarreal fɛ Espagne première division na n'o ye Liga ye, a kana bari mɔgɔ la. O kɔfɛ an bɛna Ligue européenne des champions ale tour préliminaire la, an b'a dɔn o dolantan minnu kɛra, fɛn min ye RB Leipzig ale ye sebaya sɔrɔ Twente kan. O dolantan na an ka denmisɛnnin fɛnɛ ale ye passe décisive kɛ n'a tɔgɔ ye Musa Yeo. Musa Yeo ale fɛnɛ jɔyɔrɔ bonyara nin dolantan na kosɛbɛ kosɛbɛ. An bɛ dugawu k'u ye dolantan nata ninnu sebaya Ala ka se k'o nɔgɔya ale ye. N'an bɔra yen an bɛna kuma an ka denmisɛnnin fɛnɛ kan u ka dolantan na ni ale tɔgɔ ye Bayi Kulubali. A fɛnɛ ye passe décisive kɛ a ka tɔn fɛ n'o ye NK Custodia de Zagreb. Olu ni NK Maximi olu tun bɛ ka dolantan. Ale fɛnɛ ye passe décisive kɛ o dolantan na. N'an bɔra yen an bɛna hali bi labɛnw na, fɛn min ye Sturm Graz ale ni Paris Saint-Germain match amical kɛ o dolantan fɛnɛ kɔnɔna na a banna 2-2 la. An ka denmisɛnnin n'o ye Amadi Kamara. Ale ye a ka tɔn ka celu fɔlɔ don nin dolantan yɛrɛ la. Amadi an dalen don a la ɲina, a jɔyɔrɔ bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ. Fɛn min Sturm Graz olu ka dolantanw na Autriche championnat ani Ligue européenne des champions na. Ni ye denmisɛnnin mun ni ale bankera Ivoirien fɛ yen, ni caman don nin wagati na n'a bɛ dolantan anglais ka première division tɔn na n'o tɔgɔ ye Brighton. A yɛrɛ tɔgɔ ye Maliki Yalkoyi. Maliki Yalkoyi nin wagati na a n'a ka famille k'u ye accord di an ka fédération malienne de football ma walasa a bɛna jouer Mali ka équipe nationale A fɛ cogo min na. O de hukumu kɔnɔ dolantan minnu bɛ nale mois de septembre nin kɔnɔna na labɛnw bɛɛ bɛ ka kɛ walasa cɛden a bɛ se ka na jouer an ka aigle fɛ cogo min na. An b'a fɔ a ma bienvenue. N'an bɔra senna dolantan na an bɛna fɛn min ye basketball la. Basketball kɔnɔna na an ka aigle bɛ labɛn na nin wagati na ni o ye coupe du monde ale ɲɛbila baaraw la. O labɛn u ye dolantan 1 kɛ. O dolantan mun kɔnɔna na u ni Uranda ye ɲɔgɔn sɔrɔ. An ka musolakaw ye sebaya sɔrɔ Uranda ka 97-87. An bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka aigle damuw ye walasa sebaya u bɛ se k'a sɔrɔ hali coupe du monde
labɛn dɔrɔn tɛ coupe du monde éliminatoire kɛnɛ u bɛ se ka jɔyɔrɔ ɲɛnama sɔrɔ o la cogo min na. K'an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ transfert dayɛlɛ n'an ye transfert dayɛlɛ an b'a da tulo kan k'a fɔ Nice ale ka dolantana min bɛ yen n'a formera FC Barcelone na n'a nana Nice la n'a tɔgɔ ye Jean-Claire Todibo nin wagati in na ale kun dalen don West Ham kan a kan ka contrat signé West Ham na n'an bɔra an bɛna Manchester City nin wagati in na ale ka attaquant bɔlen ka taga Atletico Madrid la ni o tɔgɔ ye Alvarez u bɛ fɛ k'a nɔra bila kɛ o de hukumu kɔnɔ u y'u ɲɛsin Real Madrid ka dolantana ma n'o ye Rodrigo ye u bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ pour que u bɛ se ka Rodrigo san ka na n'a ye City kɔnɔ cogo min na ɲininkali tɔ min bɛ yen Real ɲɛfɛla bɛ cogo min na bi est-ce que Rodrigo bɛna risque ta ka to Real kɔnɔ walima a bɛ nale City la wa nka nin wagati in na ko dolantana a tɛ ka sɔn fɔlɔ mais fɛn min ye Manchester City ale bɛ ka ko bɛɛ kɛ walasa Rodrigo a b'a san ka n'a bila a ka ɲɛfɛla la cogo min na. N'an bɔra yen an bɛna FC Barcelone kɔnɔ FC Barcelone ale ka transfert ɲinanama an mɛnna an kun ma kunkan mɛn nka dɔgɔkun kɔnɔ an nana ye u ye kunkan bɔ o tɛ dɔwɛrɛ Dani Olmo n'ale yɛrɛ y'a ka formation kɛ Barça kɔnɔ o tɛmɛnen kɔ a nana an b'a fɔ tɔn n'o ye RB Leipzig a ye dolantan yen nɔ o de hukumu kɔnɔna na nin wagati in na FC Barcelone ale la segin ka na dolantana nin yɛrɛ ale de bɔra ka kɛ Euro 2024 o meilleur buteur ye sisan donc Barça ye ale signé san 6 a ka fɛn min clause libératoire o bɛ bɛn 500 millions d'euros ma Dani Olmo ale de bɛna kɛ Barça ka ɲina saison joueur fɔlɔ tali ye o tɛmɛnen kɔ hali bi fɛn min ye Nico Williams kuma gannen don dɔw ko a bɛ na dɔw ko a tɛ na balɔntana yɛrɛ min prononcer fɔlɔ mais kunnafoniw b'a jira k'a fɔ nin wagati in na dolantana ni Barça ale ka président a ye ko bɔ a ka fɛn recruteur yɛrɛ ka bolo kan n'o ye Deco ye maintenant a yɛrɛ de jɔlen don ni kow ye n'o ye Nico ka kow ye a bɛ ka jateminɛ ni fɛnw kɛ walasa a bɛ se ka Nico lasegin ka na FC Barcelone kɔnɔ cogo min na o de hukumu kɔnɔ kow gannen don mais ko tiɲɛ ye mun ye an dalen don a la Nico yanni nin dɔgɔkun kan ban a bɛ na fɛn bɛɛ kɛ n'a bɛ to fɛn min Athletic Bilbao la ou bien n'a bɛ na to FC Barcelone na jateminɛw bɛ ka kɛ mais une chose est sûre nin wagati in na Barça kɛlen don ka ko bɛɛ bila sen kan Dani Olmo sannen kɔfɛ walasa u bɛ se ka Nico fɛnɛ san ka na n'a ye FC Barcelone kɔnɔ ɲininkali tɔ min ale bɛ yen nɔ a ko bɛna laban cogo di an bɛɛ sigilen don ka jateminɛw kɛ nka hali bi o FC Barcelone kelen fɛnɛ kɔnɔna na an b'a fɔ Faransɛw ka dolantana bɛ Bayern na nin wagati in na n'o ye Koman ale fɛnɛ ni Barça ka surun sabula u bɛ fɛ k'ale ta pɛrɛ la a ka manager yɛrɛ y'a proposé Barça k'u k'a ta pɛrɛ la wa nin wagati in na Bayern yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka yɔrɔ ɲini dolantana nin ye mais jusqu'à présent an b'a da maaw tulo kan k'a fɔ Barça ale concentrelen don dolantana mun kan nin wagati min na o ye Nico Williams ye nka ɲininkali tɔ min bɛ yen yanni jaabi labanw ka di. N'an bɔra yen an b'a kuncɛ ni Jeux Olympiques ye Jeux Olympiques an b'a da tulo kan k'a fɔ ale final ba dolanta o tanna kunu fɛn min ye Faransi ale binna Espagne ɲɛkɔrɔ bana 5-3 prolongation kɔfɛ Espagne kun ye 3-1 kɛ nka Faransi y'a égaliser o kɔfɛ Espagne ye celo 2 sɔrɔ ka don prolongation kɔnɔ ni dolantan yɛrɛ la FC Barcelone ale ka cɛden ni a tɔgɔ ye Fermin Lopez ale ye celo 2 sɔrɔ ka don nin finale nin na an b'a fɔ Espagnol ma félicitations Coupe du monde féminine kɔfɛ Euro kɔfɛ cɛlakaw fan fɛ Coupe d'Afrique Coupe d'Europe junior kɔfɛ u filɛ nin ye sisan nɔ ka na Jeux Olympiques fɛnɛ ta nin b'a jira k'a fɔ Espagne a kɛlen don ka diɲɛ balontan dominer nin wagati in na. An filɛlibaga n'an lamɛnbagaw ni ne kɛra aw tulo garisɛgɛ an bɛ foli di aw bɛɛ ma hali bi an ka jɛmukan fɛn fɛn bɛ Mifa Production sanfɛ n'aw bɛ fɛ ka an nisɔndiya k'an encourager an ka baara la a ye to aw ka j'aime caman ani aw kan ka éléments caman partager walasa maa caman ani olu bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ o b'a to an ka baarakɛlaw u bɛ sankɔrɔta caman sɔrɔ wa maa caman olu bɛ se ka courage sɔrɔ baara ni a tagabolo bɛ se ka ɲɛ cogo min na ni Ala ma baasi kɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ kɔnɔ ka se ka dɔgɔkun farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni Mali kɔnɔ farafinna kɔnɔ diɲɛ kurukara kɔnɔ k'o da aw tulo kan aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.